Bi kunnafoniyaw la ka kɛ ni camancɛ fanga sigili baaraw ye an ka jamana kɔnɔ. An y'a sinsin ka se Dawuda Tegete ma ni ale kunnafonidila kɔrɔ ye yaasa a bɛ se ka hakilina di ni waleya ninnu kan ani k'an bilasira cogoya min na. An ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ka kɛ n'a ka kɛnɛya sabatili ye a y'a kunda Abu Dhabi ka surɔ. Ni wagati na mun kɔni ye nemuruba ye ale bala ka tunu dɔndɔni an ka jamana faaba kɔnɔ. Lahalaya jumɛn ne nana ni o waleya ye? Teleta jabarani sugandiba ayo bisimila ka kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na mun bɛna ni Ashura kalo tile 17 ye ijira san 1442 amina bi kunnafoniya kɔn daminɛ ni laseli min bɛ nɔ n'a bɔra cakɛbɔrasoba dɔ yɔrɔ n'an b'a fɔ ma Haute Autorité de la Communication ni o yɛrɛ an kunnafonidilaw jabala ye olu ka baara de k'an ka baarakɛlaw jateminɛ yaasa an bɛ se ka baara kɛ tiɲɛ ani jɛya kan cogoya min na o ko k'olu kun ye welewele kan bila ka taa maaw yɔrɔ la maa minnu bɛ n'u tun bɛ fɛ ka télé privé dayɛlɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 6 san 2020 ko nka septembre kalo tile 7 min bala kana n'o bɛ bɛn tɛnɛndon ma san 2020 ko ni welewele kan kɔni bɛ n'a ɲɔngiri maa o maa de bɛ nɔ ni e bɛ fɛ ka télé privé kɔni dayɛlɛ k'i sɛnsɛn ka se ACE kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya immeuble min bɛ yen nɔ n'a fɔ a ma ko immeuble du contrôle général des services publics olu ka cakɛbɔnaso kɔni bɛ o yɔrɔ kɔfɔlen na i bɛ taa n'i ka sɛbɛn ye yanni minuit cɛ i bɛ sen don télé privé baaraw hukumu kɔnɔna na hakimɔgɔw ko b'a da maliyɛnden kelenkɛla bɛɛ lajɛlen tulo kan ko faamuyali ko ɲuman k'u bɛ nin sɛbɛn kɔfɔlen sanfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Elhaji Ibrahim Bubakar Keita surɔ a bɔra an ka jamana faaba kɔnɔ ni k'a kunda Abu Dhabi kan sabula ko a ka kɛnɛya ma sabati kosɛbɛ Abdu Watara Telenta tɔgɔ la ale b'an kunnafoniya kan ɲɛ. Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Bubakar Keita kabini a bɛ fanga la a tun man kɛnɛ barisa a kɔni tun taara arabu jamana yɛrɛ kan ka taa i yɛrɛ furakɛ nka ka sanga ni a bɔlen kɔ fanga kɔnɔna wulikajɔ kɔni tun bilalen bɛ sen kan fintigilakaw ale ni farafinna jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ n'a bɛ wele ko CEDEAO walasa yamaruya ka se ka di jamana ɲɛmaa Ibrahim Bubakar Keita ma a ka se ka taa i furakɛ a yirala k'a fɔ kunungo sibiri min bɛnna septembre kalo tile 5 ma nɛgɛ kanɲɛ 8 waati an ka pankuru jigiso kɛnɛba min bɛ an ka jamana faaba la pankuru dɔ kɔni nana jigi o kɛnɛ yɛrɛ kan pankuru min yɛrɛ bɔra cɛcɛfuga arabu jamana dɔ la diɲɛ seligani ka jɛkulu tɔnba min bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ka jija ani cɛsiri o kɛra sababu ye farafinna kilebiyanfanw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min n'a bɛ wele ko CEDEAO ale ni fintigilakaw sera ka ɲɔgɔn kɔni faamuya barisa a yirala k'a fɔ jamana ɲɛmaa Ibrahim Bubakar Keita a ka taa i furakɛ nka ni mago nana jɔ a la kiiritigilamaw kɔni fɛ Ibrahim Bubakar Keita yɛrɛ a yira k'a fɔ ko baasi t'a la ale bɛ segin ka na kunungo jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Bubakar Keita nɛgɛ kanɲɛ 20 tɛmɛlen sanga 30 ye ale ni a danayama fila ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔni dora nin pankuru kofɔlen kɔnɔ ko u kunda arabu jamana yɛrɛ kan furakɛli kunkanko yɛrɛ la barisa juin kalo tɛmɛlen a yɛrɛ bɔra nin yɔrɔ kofɔlen na min kɔni tun kɛra sababu ye a yɛrɛ tun opéré la jamana ɲɛmaa Ibrahim Bubakar Keita kɔni bɛ ka taa furakɛli de la an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya di a ma. Hakilila jigila ka bɛn ni octobre kalo tile 18 san 2020 fanga dafiri o kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ finitigilakaw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma comité national pour le salut du peuple maaw kɔni fɛ ka kɛ ni o waleya ye ani camancɛ fanga min bila tura dɔ sen kan an ka jamana kɔnɔ n'o ɲɔgɔnɲɔgɔn kɔni daminɛna kunungo sibiri an ka jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na telenta maaw an y'a sese ka se kunnafonidila kɔrɔ dɔ ma ni a tɔgɔ ye Dawuda Tegete yaasa a bɛ se ka hakilina di ni camancɛ fanga sigili ko kan cogoya min na ani a bɛ se ka bilasiralikan caman di cogoya min na yaasa jamana in bɛ degun mun na a bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔna na Ali Kulibali ale ni Laji Mamadu Tarawele olu segira ni jaabi mulu ye an k'o lajɛ. Kabini tarata o di kalo tile 18 san 2020 jamana ɲɛmaa kɔrɔ Alhaji Ibrahim Bubakar Keita a ye fanga bila nka maliden dɔw yuru y'a jira k'a fɔ ko fanga jaso kɔni don o de hukumu kɔnɔ selafɛn ye sɛbɛnnikɛla dɔ kɔni ma jamana in hakili juru carilen dɔ ka se ka a kɔni ɲininka o kisaw kɔnɔ na a ka ɲɛfɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ malidenw kan ka nin kuma bɛɛ de bila jamana bi yɔrɔ min na bi gɛlɛya min bi jamana kɔnɔ yaasa ka se ka fɛɛrɛ de sɔrɔ o la ko o de ye ko ye min kan ka ɲɛɲini an ka problème tɛ fanga minana fanga ɲana fanga jɛngɛna bon o tan ka problème bi an bɛ yɔrɔ min bi an bɛ yɔrɔ min gɛlɛya min b'an kan lakana gɛlɛya
kɛnɛya gɛlɛya ladamu gɛlɛya dunkafa gɛlɛya ninnu de y'an ka problème baw ye donc an kan ka hakili jagabɔ k'o de kan plutôt k'u ka fama est-ce que aw bolo fanga yɛlɛmacogo a tun kan ka kɛ tan non o t'an ka problème an k'o bila ta o ye ko tɛmɛnen de sisan an ka ɲɛsin an yɛrɛ ka sini ɲɛsigi de ma. sigikafɔba min fana bolo dalen don Mali kɔnɔ n'u b'a wele ko concertation nationale yaasa ka se ka camancɛ fanga ka se ka a kɔni sigi camancɛ fanga ɲuman yaasa jamanadenw na se ka hɛrɛ sɔrɔ o kɔfɛ cogo min na nka fɛn min ye nin sɛbɛnnikɛla ani nin kunnafonidila kɔrɔ in a y'a jira k'a fɔ o sigikafɔ a daminɛ cogo ko a kɔni ma taa a jimi sira fɛ ka sabuya kɛ fɛn min ye ko maa i taruna yɔrɔ min na ko i kan ka k'o ko de jateminɛ ko nka malidenw kɛmɛ ka taa o biri min de la o ben yɔrɔ de kɔni kan. mun na n ka jɛngɛnen don a misali fɔlɔ ye mun ye a bɛ fɔla kan min na an ka kan tɛ a dun bɛ fɔla ko an yɛrɛ maliyɛn damaw dɔrɔn de don dunan tɛ an kan min b'a fɔ a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan labɛn a labɛn bɛɛ sabatili a n'a waliyali a bɛ an maliyɛnw yɛrɛ de bolo mais n'a b'an yɛrɛ maliyɛnw de bolo mais tubabukan t'an ka kan ye o an ka kan ka kɛ an ka kan de la n m'a fɔ kanw bɛɛ ka kan ka fɔ a la parce que mais n dalen bɛ min kun na n'i ye maliyɛnw ta kulu kɛmɛ kɛmɛ k'u sigi kulu kɛmɛ kɛmɛ i b'a sɔrɔ 90 bɛ yen hali ni min tɛ bamanankan fɔ a b'a mɛn mais mun n'an t'a kɛ bamanankan na u ko sigikafɔ in a bɛ kɛla mara cogo kan a bɛ kɛla kalan cogo kan ladamuni cogo kan a bɛ kɛ lakanani cogo kan a bɛ kɛ bon dunkafa cogo kan mais o bɛɛ ye fɛnw de ye ne hakili la a bɛ komi n'i ye ko min wolola fɛn na i b'o ta k'a sɔrɔ a wolola min yɛrɛ la i t'o ta n'a b'a fɔ ma tubabukan na cause bon olu bɛ effet de ta k'aw bila cause nɔ la mais min kɛra sababu ye i y'a mɛn bon mun na parce que n'i y'a mɛn gɛlɛya min b'an kan bi lakana sira fɛ dunkafa sira fɛ kɛnɛya sira fɛ ladamu sira fɛ mais o sɔrɔla mun fɛ mara kɛcogo mun y'a kɛ parce que an filila an yɛrɛ ma mara bɛ kɛla cogo min an fɛ farafinna yan bi Mali dɔrɔn tɛ dɛ farafinna yan bi an yɛrɛ ka mara cogo t'o ye an ye sira de ta min t'an ka sira ye tant que an dun b'o sira kan ni fɛn ma fara an ka gɛlɛya kan fɛn tɛ bɔ a la. Mali bi gɛlɛya kɔnɔ kabini waati jan san 2012 nka fɛn ye nin ma kofɔlɔ in ka ɲɛfɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ ko jamana in ka gɛlɛya waati ko a daminɛna kabini fɛn ye fangajaso min kɛla san 1968 waati ko o de kɛla sababu ye fo bisa jamana in a bi nin gɛlɛya kɔnɔna na. Jamana gɛlɛyali daminɛna ka ɲagami ka na juguya tanu coup d'état min kɛra 1968 n'u ye Modibo Keyita ka fanga taraki parce que Modibo Keyita tun ye sira de ta n'an tun y'an jija ka o sira nin to ka sinsin cogo sugu la gɛlɛya fɛn fɛn ma ka bin m'a fɔ a dɔw tun tɛ kɛ dɛ mais a tun tɛ kɛ tan nɔ mais an y'o de bila donc u k'a fɔ kana fɔ bɛ ko la surunya k'a fɔ san 2012 dɔrɔn de ye gɛlɛya daminɛ tiɲɛ tɛ gɛlɛya daminɛ kabini 68 coup d'état min kɛra Modibo Keyita la de an ka gɛlɛya bɛɛ ba daminɛna o wagati de la parce que Modibo tun ye sira ta n'an tun y'an sinsin o sira ka hakili jagabɔ kɛ k'a dɛmɛ ka o sira in waleya sira fan caman fɛ n bɛ n kali gɛlɛya minnu tun b'a la gɛlɛya caman bɛ yen bi an tun b'a fɔ ko an tun t'o ye. Funɛnkɛni minnu fana bɔla kabini fɛn ye juin kalo tile 5 san 2020 kɔnɔ ka jira k'a fɔ jamana maracogo kɔni man ɲi fo jamana de ka taa se kura kɔni ta a jirala k'a fɔ fɛn ye o denmisɛnnin masinaw ni kɔfɛ ni kunnafonidila in ka ɲɛfɔcogo la a y'a jira k'a fɔ denmisɛnninw de kan ka don fanga kɔni kɔnɔna na nka doncogo fana kan ka kɛ o la yaasa ka se ka u n'u hakili jira ɲɔgɔn na u bɛnbakaw ye ko min kɛ u ka dɔn k'a fɔ ko olu bɔn bɛ maabaw de la u ka se ka olu de dɔn fɔlɔ yaasa fɛn ye jamana na se ka kalifa u ma u na se ka jamana fana jɔ sira ɲumanw kan cogoya min. Denmisɛnninw da tɛ se ka bɔ a la u da tɛ se ka bɔ a la mais ni k'u da tɛ se ka bɔ a la u da tɛ don a la cogo sugu bɛɛ fɛ dɛ mais f'u yɛrɛ fana k'a ɲini k'u yɛrɛ dɔn k'a dɔn k'a fɔ u fana u bɔkɔlow u bɔra mɔgɔ minnu na u k'a filɛ olu mɔgɔw ye jɔnniw ye olu mɔgɔw sera ka mara kɛ cogo jumɛn fo k'a kɛ bi o mara in hali bi san kɛmɛ yirigaw tɛmɛnen kɔ o mara ninnu kɛcogo bɛ fɔla diɲɛ fan bɛɛ. Dawuda Tigete ni o ye kunnafonidila kɔrɔ ye wa fɛn ye sɛbɛnnikɛla fana kɔni don a y'a jira k'a fɔ malidenw bi yɔrɔ min na bi jamana bi sira dankun min kan bi malidenw kan ka bolo de di ɲɔgɔn ma yaasa jamana a bi gɛlɛya min kɔnɔ a ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ maracogo jugu fɛn ye jamana nafolo burujali jamana yɛrɛ kalanko k'a bɛɛ buruja yaasa o ka se ka ban cogoya min na malidenw de kan ka bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɛda kura wɛrɛ di jamana kɔni ma. Ni wagati in na jiriden mun bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma ko nemuruba ale kɔni carilen tɛ kosɛbɛ an ka jamana faaba kɔnɔ i n'a fɔ san tɔw la a bɛ kɛ cogoya min na degun jumɛn de nana ni nin waleya ɲɛ walima nemuruba ko bɛ lahalaya jumɛn na an ka jamana faaba nemuruba feerelaw yɛrɛ bolo an y'an sɛnsɛn ka se nemuruba sugu la suguni kura kɔnɔna na an seginna ni seereya mulu ye an k'olu lajɛ.
gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni wagati na o bala ka degun kɔnɔ lase an ka jagokɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnniyana nemuruba feerelaw min b'anw ka lemuru ni yɛrɛ tiɲɛ mankan de y'anw ka lemuru tiɲɛ npogotiginin de tun bɛna anw ka lemuru tɔmɔ sɔgɔmada fɛ ka taga feere suguba kɔnɔ k'a yaala n'u y'a san ni girin kɛra dɔrɔn u bɛ taa fili aji bɛ bɔ jimafɛn de don aji bɛ bɔ a tɛ san o dɔw bɛ bananku feere bananku bɛ se ka tan ta o dɔw bɛ tiga feere a dɔw bɛ kabajeni na o de y'anw ka sugu bi est-ce que ye nin faamuya bon o de y'anw ka sugu bi dɛ mankan de y'anw ka sugu bi toujours mankan de y'anw ka sugu bi parce que ni mankan nin ma dabila n'i ye jimafɛn san ka taa dasiri k'a bila aji bɛ bɔ i bɛ pɛrdi a la de mankan ko nin de fo mankan ka dabila de ni mankan ma dabila an t'i lafiya yɛrɛ de client bɛɛ b'u la dɔw bɛ lemuruba feere bi a bɛ san 20 ni kɔ jan bɔ ka dumuni saba minɛ an b'a feere la mais ɲinan ta a y'an dabali ban n'a ye wari don a cogo cogo a bɛ tiɲɛ an bolo n'a y'a san cogo cogo a bɛ tiɲɛ an bolo parce que mankan coronavirus o nana sugu tiɲɛ coronavirus bɛ sen na dɔw nana bila sen kɔrɔ n'o ye fanga ɲagami ninnu ye o nana k'a ko bɛ tɔ ɲagami an bolo an bɛna sugu la don dɔ la an bɛ taa tigɛ dɔrɔmɛ kelen an t'a sɔrɔ minɛnw prix fɛnɛ ka gɛlɛn an bɛ lemuruba dɔw san 440 na dɔw yɛrɛ bɛ san 440 na i b'o feere cogo di n'a fɔra ko sanni fɛn b'a kɛ tuguni ka fara o kan fɛnɛ o ye kojugu de ye dusukasi de b'an ka sugu kɔnɔ yan an kɔni bɛ ala deli ala ka nɔgɔya don Mali kɔnɔ ni nɔgɔya donna Mali kɔnɔ a bɛ diya an ye dɛ. Ne ka lemuru feere a bɛ san 15 bɔ gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la baara bɛ ten o ye a tiɲɛli ye a bɛ tiɲɛ samiya nin yɛrɛ la lemuru tiɲɛta ka ca bon n'i y'a san k'a datugu tile kelen tile fila i bɛ tiɲɛlenba bɔ a la k'a labɔ o gɛlɛya b'an kan bon sanni tɛ ka kɛ fɛnɛ sannikɛbaliya de bɛ na n'o ye samiya la a da ka di a tɛ san nɔgɔyaba t'a la ten sannikɛbaliya yɛrɛ y'a ju ye sanni de tɛ yen o de b'a to a bɛ toli an bolo bon n'a tolila i t'a wari bɔ a la lemuru in a bɛ bɔ Sikaso Wasolo lemuru bɛ bɔ yen sisan bon Bamakɔ ta yan nɔ o ye Tanjulo ye awɔ da kelen t'a la da kelen fosi tɛ lemuru la an bɛ dɔw san 440 ni min ka kunba an b'o san 440 bon dɔw bɛ yen an b'o san 540 dɔw minnu bɛ min bɛ min ɲɛ a prix bɛ ten de bon san ni min ka kunba kosɛbɛ o bɛ san 440 540 bon misɛnmaninw bɛ san 720 o prix saba de don ni min ka kunba ni min ye o prix bɛ caya n'o ye. danfara min bɛ nemuruba ni jiriden tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o y'a dundalaja ye. vitamine ba de bɛ lemuru la an b'a feere an tɛ se ka valeur ba la mais minnu b'a san k'a min olu ko sɔgɔma o sɔgɔma i ka nin den kelen kelen min sɔgɔmada fɛ k'a nafaba de b'a la u bɛ n'o fɔ an yɛrɛ ɲɛna n'o tɛ n'i bɛ fɛn feere an tɛ se ka foyi fɔ a kan minnu b'a san k'a min olu de bɛ se k'a nafa fɔ kosɛbɛ. ne bɛna lemuru san ka taa feere pour que n ka se ka dɔɔni sɔrɔ an ka denbaya labolo a gɛlɛya b'a la sisan parce que lemuru ka gɛlɛn sisan kojugu o sɔrɔba t'a la wa tɔnɔba yɛrɛ t'a la an b'a san gɛlɛya in kan ka feere o kan ne b'a san hakɛ min na bon ne bɛna bɔ ka taa feere an b'a compter o la an bɛ se ka taa peser bon a dɔw la a bɛ bɛn a kilo net ma i bɛ i ta ɲini a ka dɔɔni dɔrɔmɛ 10 20 tɔnɔ a faamu ne yɛrɛ ka laɲini ye min ye sisan a da ka jigin ka sɔngɔ ka nɔgɔya an fana ka prix nɔgɔya ka feere mɔgɔw ma wala o de ka di ne ye sisan o la ne yɛrɛ bɛ dɔɔni sɔrɔ bon lemuru sɔngɔ gɛlɛya bɛ daminɛ kabini foro la a bɛ daminɛ kabini foro la n'a gɛlɛyara olu ma olu fana b'a gɛlɛya anw ma n'a nɔgɔyara yen a fana bɛ nɔgɔya mais a ko bɛɛ bɛ dépend jamana yɛrɛ position de kan ne gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ gɛlɛya. nemuruba tɛ jiriden dogolen ye sabula a ji ka di kojugu wa vitamine caman bɛ a la o de kama a ma ka di mɔgɔkɔrɔbaw ye fo ka taa se denmisɛnnin fitininw ma. lakanako nasira la an ka finitigilaka maa tan bɔɲɔgɔnko olu kɔni fatura ko sababu kɛ banbacu ka waleya jugu de mun bilala sen kan an ka jamana yɛrɛ camancɛ bolo ka kɛrɛnkɛrɛnniyana nara yɛrɛ fanfila la ni ye ni maakɔfilen ninnu lajɛ u ye mugu pereta kɔni bila an ka finitigilakaw ɲɛ ka laban ni ka marifa mugu yɛrɛ wulu la o kɛra maa tan kɔni sata ye banbacimaw de kɔni ka waleya jugu don Maimuna Kulibali telen t'a tɔgɔ la ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ ɲɛ ni waleya jugu kan.
Anga jamana camancɛ bolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nara fanfɛla la waliya dɔw kɛra yen nɔ ni o waliya kɛra sababu ye kɛlɛcɛ matan boɲɔgɔn ko olu kɔni fatura ni waliya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni ka i kun bɔ nara k'i bɛna Bamako kilomɛtiri 500 boɲɔgɔn ko o kɔni bɛ ani Bamako yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu ni olu ye maa ŋaniya jugu ye a jirala k'a fɔ fɛn kɔni ye mugu pɛrɛntanw ye n'olu ye minnu ye u y'o olu de kɔni kun do dugu jugɔrɔla la finitigila ka kofɔlen ninnu u kɔni caman de kun bɛ ɲɔgɔn kɔ n'a bɛ taa se fo mɔbili tan boɲɔgɔn ko la minnu ni olu kɔni kun bɛ k'u da ɲɔgɔn kɔ k'u kun da u ta yɔrɔ kan o de kɔfɛ u nana mankan dɔ mɛn ni o kɔni tun ye mugu pɛrɛntan mankan ye jateminɛw y'o jira k'o fɔ o mugu pɛrɛntan ninnu mankan mɛnlen kɔ u fɛ o de kɔfɛ maa ŋaniya jugu ninnu kɔni bɔra ni ka sɔrɔ ka jateminɛ kɛ ka marifa jɔ ni mɔbili kofɔlen ninnu tatɔ la o kɛra o y'a sɔrɔ u bɛ gire n'u ni Moritani frontière yɛrɛ tun ma jan bilen jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko Mali kɛlɛcɛ maa ta o fatura nin ko in na ni dɔ ye suletina y'a la tiɲɛni fɛnɛ kɛra u ka mɔbili ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna u ka ambulansi kelen ni o bɛ banabagatɔ ni su doni o fɛnɛ u y'o taga n'o ye a jirala k'a fɔ ko banbanci maa si ma bɔ k'u yɛrɛ yira fɔlɔ ko olu de nɔ don nka n'i ye o yɔrɔ kofɔlen lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko maamurutilenw caman de bɛ nin waleya kɛra yɔrɔ min na la kunun juma septembre kalo tile 4 kibaruya dɔw y'a jira k'a fɔ ni o ye kunnafoni cari yɔrɔ ye ni o ye maa dɔ ka kunnafoni sɛbɛn yɔrɔ ye n'u k'a ma ko le quotidien privé l'indépendant o y'a jira k'a fɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko sɛbɛn dɔw bɔra ka bin sɛbɛn minnu ni olu bɛ tali kɛ bamanci waleya maaw u ka bagabalikan dɔw la k'a jira k'a fɔ ko u bɛna taa waleya dɔw kɛ fɛn min ye Kulukoro ale ni Kayimaraw la o kɔnɔna la ko u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna taa u sigi ni yɔrɔ kofɔlen dɔw la ni o sira dɔw bɛ taa bɛn nara yɛrɛ fanfɛla ma o du y'a jira k'a fɔ ko nin waleya ninnu yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na ko o fɛnɛ ni yema jan kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ ko banbanjiw kɔni daga yɔrɔ de ye nin yɔrɔ ɲɛ an bɛ duwawu de kɛ ala ka hinɛ finitigilaka ninnu na ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen na hali bi ka kɛ ni lakanako sabatili an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na faransi finitigilaka minnu lanen don dɛmɛ don an ka finitigilakaw ma n'an b'a f'u ma ko force barkan olu maa fila fana fatura ko sababuya kɛ banbacimaw kɔni ka mugu pɛrɛta dolen dugukolo jukɔrɔ ni waleya kɔni kɛra kunungo ka bɛn ni septembre kalo tile 5 ye san 2020 Abudu Watara an ka jɛ k'ale lamɛn kunnafoniyaw kan Faransi finitigilaka minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛlɛba na n'u bɛ wele ko force barkan tesalisikaw fɛ u ka mobili dɔ kɔni yɛrɛ la mugu pɛrɛnta kɔni kan min kɛra sababu ye maa fila kɔni bɔnɛna u ni na maa kelen o jogila kosɛbɛ ni kunnafoniya ninnu kɔni dira Faransi yɛrɛ jamana ɲɛmaa ka kunnafonidiso yɛrɛ fɛ ni kɔni ye a siɲɛ fɔlɔ ye Faransi kɛlɛbancɛ kɔni ka fatu an ka jamana kɔnɔ kabini jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita bɔra fanga na u ti kalo tile 18 Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a kɔni ko a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin ni maa fila ma minnu kɔni bɔnɛna u ni na fo ka taa se u ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ani u dɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ale ni k'a fɔ u kɛlɛkɛ ɲɔgɔn kɔni ko u k'u jija u k'u cɛsiri barisa ni maa fila kɔni fagara k'u to u ka baara de la n'o o yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ bamancu yɛrɛ kɛlɛli ka bɔ cɛcɛ fuga yɛrɛ sanfɛ u kɔni tun bɛ o baara de la nka a yirala k'a fɔ fana ko maa 45 de kɔni fatura kabini san 2013 Faransi kɛlɛbancɛw nana an ka jamana kɔnɔ a daminɛ kɔni kɛra opération Serval ye o kɔni bilala sen ka san 2013 a tɔgɔ nana yɛlɛma ka kɛ force barkan ye o kɛra uti kalo la san 2014 an bɛ do laban minnu na Faransi kɛlɛbancɛ minnu yɛrɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ taa jɔ fo maa 50 ɲɔnbɔɲɔnko la ninnu bɛɛ lajɛlen ka baara yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ cɛncɛn fuga yɛrɛ sanfɛ min ye maamurutilenw kɛlɛli ye o ka se ka sabati Faransi jamana ɲɛmaa kɔni ye kunnafoniyaw di fana ko Mali yɛrɛ kɔnɔna ale b'a laɲini k'a fɔ camancɛ fanga ka sigi joona joona a ka kɛ politikima yɛrɛ ye min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana baaraw bɛ se ka bila sen kan barisa Faransi ale ni maa minnu bɛ Faransi yɛrɛ dɛmɛ farafinna cɛncɛn fuga jamana yɛrɛ ka kɛlɛ la olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔrɔtɔlen don walasa camancɛ fanga ka se ka sigi Mali yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka dɛmɛ ta k'a don baaraw ka se ka bila sen kan a yirala k'a fɔ kabini novembre kalo la san 2019 Faransi kɛlɛbancɛ 13 ɲɔnbɔɲɔnko fatura an ka jamana kɔnɔ ka sabu kɔni kɛ u ka pankuru minnu bɛ yen n'u bɛ wele ko hélicoptère o fila kɔni ɲaamina ɲɔgɔn na o kɛra o sababu ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Faransi kɛlɛbancɛ ninnu ale ni farafinna cɛncɛn fuga jamana 5 ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ n'a bɛ wele ko G5 Sahel olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka wuli kɔni min ye jamana 3 yɛrɛ minnu bɛ dancɛ bɔ o bɛ tali kɛ Mali ni Niger ani Burkina Faso la maamurutilen ninnu kɔni daga yɔrɔ bɛ yɔrɔ fɛn fɛn la u kɔni ye taa wuli u bɛɛ lajɛlen na o kɛra sababu ye a caman kɔni jɛnsɛra min yɛrɛ ye bamanci jɛkuluba min bɛ n'a bɛ wele ko Akimi o ɲɛmaa dɔ yɛrɛ n'o bɛ wele ko Abdelmalek Droukal n'o ye Algérie jamanaden u sera ka o kɔni faga juin kalo la Faransi jamana ɲɛmaa kɔni ko ale kɔni bɛ wele kɔni bila kɛlɛbancɛw bɛɛ lajɛlen ma u ka u hakili sigi k'u jija min ye maamurutilenw kɛlɛ kɔni ye u bɛna se sɔrɔ u kan hali bi an bɛ duwawu de kɛ ala ka kolosuma sabati ni jamana kofolen kɔnɔna na ni de b'a an kunda diɲɛ fan tɔw kibaruyaw kan
Bolivie kunnafoniw na Bolivie gouvernement a jirala k'a fɔ ko olu kɔni ye kiiritigɛla minnu ni o ye Cour pénal international diɲɛ seregirani kiiritigɛ bonba olu wulila ka olu sɛgɛrɛ yaasa ka taa plainte tigɛ u ka jamana ɲɛmakɔrɔ ni o yɛrɛ tɔgɔ ye ko Evo Morales ko sababuya kɛ ko a ye waliya dɔ kɛ minnu ni olu bɛ dankari adamadenya yɛrɛ hakɛw la o dɔw bɛ tali kɛ fɛnɛ a ka waliya dɔ la waliya minnu ni o yɛrɛ bɛ dankari u ka jamana yɛrɛ ɲɛtagaw la hali n'o y'a sɔrɔ ko sɛbɛn caman bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni bolo nɔ bila kɛra rɔmukaw fɛ yen nɔ ni o dɔw bɛ tali kɛ ko Bolivie u n'a ɲɔgɔnnaw olu kɔni tɛna se ka plainte tigɛ maa contre la nka u ko olu b'a ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kiiritigɛla kofɔlen ninnu fɛ u ka jateminɛ kɛ olu ka nin laɲini kofɔlen na fɛn min bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ siraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Twitter sanfɛ maa min ni ale tɔgɔ ye Janine Anez ale ye ɲɛfɔliw bila k'a jira k'a fɔ ko nin kɔni sɛbɛn kofɔlen bilala diɲɛ seregirani tɔnba CPI ka bolo kan ale ka ɲɛfɔliw la a ko nin sɛbɛn ci kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko jamanadenw yɛrɛ bɛ bolo min kan nin wagati in na ko n'u kelen bɛ ka wajibiya ko dɔw sigi sen kan ni o yɛrɛ kɛra sababu ye maa bi naani olu kɔni bɔnɛla u ni na ko sababuya kɛ fiɲɛ olu dɛsɛra o de la a bɛ fɔ fiɲɛ mun ma ko oxygène n'o b'a to banabagatɔw yɛrɛ kɔni bɛ ninakili nin coronavirus tile in na hakili lajiginna Evo Morales ye maa ye maa min ni a jiginna ka bɔ u ka jamana ɲɛmaya la san 2019 novembre kalo wagati ko sababuya kɛ jamanadenw ka wuli ka jɔ k'u ti jɛna a ka taabolo ye o y'a sɔrɔ a ye san 14 bɔɲɔgɔn ko de kɛ fanga la ni jamana ɲɛma kɔfɔlen fɛnɛ ye sɛbɛnw bila bɔlɔlɔ sira fɛ ni o ye Twitter ye ni o dɔw bɛ tali kɛ yɛrɛ kofow la o la a ka sɛbɛnnu kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ wulikajɔw kɛra ka taa ale juguya la ko seereya jɔnjɔn foyi t'u bolo seereya mun ni o bɛ se k'a yira k'a fɔ ko ale nɔ bɛ ko dɔw la ko sababuya kɛ ko kumakan minnu bɛ ka taga ale sɛgɛrɛ ko o kuma ninnu ni tiɲɛ bɔlen tɛ ɲɔgɔn fɛ ko nin dɔw ye kow labɛnnenw de dɔrɔn ko minnu ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari ale yɛrɛ ka kow la RDC kunnafoniw na diɲɛ seregirani tɔnba ONU a ko a bɛ wele kan kɛlɛnkɛlɛnnen bila RDC jamana ɲɛmaaw ma u ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maa min ni ale bɛ baara kɛ Lucia la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ wele ko Kuwanko ni o ka tununi ko la jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko tile 15 bɔɲɔgɔn ko wulikajɔba dɔ kun kɛra ko nin maa kofɔlen kɔni tununa o la bɛn wa kabe madu mami ni o wulikajɔ kofɔlen senfɛ a kɔni kun jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ kosɛbɛ nka o de kɔfɛ a tununa ni maa si ma se k'a ta yɔrɔ dɔn maa dɔ bɛ yen ni o tɔgɔ ko Abdul Aziz Tiwe ni ale ye diɲɛ senegalani tɔnba ka jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko Bureau Conjoint des Nations Unies pour les droits de l'homme o ɲɛma ale y'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ka tununi ko o ye jɔrɔnankoba ye ko sababuya kɛ ko u ka nin yɔrɔ kofɔlen taacogo tun bɛ cogoya min na k'u ka wulikajɔ tun b'o o de kan ko ka kɔ a tununi ɲɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko maaw kun kɛn bɛ ka bagabagalikan caman fɔ a ye o de kɔnɔna la a kɔni kun tɔ kɛra a b'i bɛlɛnbɛlɛnnen k'a ka waleya ninnu kɛ o de la Abdul Aziz Tiwe nin kulu kofɔlen ɲɛma ale ko ka ale wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsiw ka jamana ɲɛmaw ma yaasa fɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogoya min na ni ma kofɔlen ka ye o la u ko k'u jigi b'a kan ko don n'a nataw la ni ma kofɔlen kɔni bɛna ye a kɛnɛma ka sɔrɔ basi foyi ma sɔrɔ i n'a fɔ sariya yɛrɛ b'a la ɲini cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la République démocratique du Congo sariyaw Indu ka jamana kan an bɛ ɔlɔdenya ka sanga ni coronavirus bana yɛrɛ ye u ka ɲɔgɔndan laban minnu kan ka kɛ denmisɛnninw kɔni kun a yirala k'a fɔ ko o bɛ ka kɛ sababu ye kɛlɛ yɛrɛ bɛ ka wuli denmisɛnninw ka jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna na ka ta ka ɲɛsin jamana marabaaw yɛrɛ ma nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sabu kɔni kɛra ɲɔgɔndan dɔ kɔni taara ka ɲɛsin maa minnu bɛ n'olu ka kalan yɛrɛ bɛnnen bɛ dugukolo dɔnni yɛrɛ baaraw ma n'an bɛ wele ko ingénieur o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye denmisɛnninw y'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la ko o bɛ se ka dankari kɛ denmisɛnninw ka hakɛ la ka sanga ni coronavirus yɛrɛ bana ye barisa denmisɛnninya ka caman yɛrɛ bɛ olu yɔrɔ ka jan barisa o siralen don ni jama nana fara ɲɔgɔn kan o kana kɛ sababu ye ka coronavirus yɛrɛ walankata ka sanga ni o waleya ninnu kɔni ye jama kɔni bɔra ka tagama a yirala k'a fɔ ko o tagama in kɔni kɛra sababu ye polisilakaw kɔni ye jama yɛrɛ jɛnsɛn o waleyaw fana kɛra sababu ye furuku barika yɛrɛ bonyana indi jamana yɛrɛ kan nin waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye tɛnɛndon min bɛnna u kalo tile 31 ma u ka duguba min bɛ n'a bɛ wele ko Lukunaw jamanadenw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya kɔni yira k'a yira jamana ɲɛmaaw la k'a fɔ ko ɲɔgɔndan minnu bɛ ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a ma barisa fɛɛrɛ ma se ka bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw kisi coronavirus yɛrɛ ma min ye u ka jamana fanga sinamatɔ ɲɛmaa yɛrɛ n'ale bɛ wele ko Narendra Modi ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ye kalan de ye ni jamana marabaaw ma u ma don kalan yɛrɛ la u bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana lase kɔ jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la ko fanga sinamatɔ ɲɛmaa kɔni bɛna se yɛrɛ sɔrɔ barisa a bɛna denmisɛnninma ninnu bɛɛ lajɛlen fara a yɛrɛ kan u bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ se ka dankari kɛ jamana yɛrɛ marabaaw yɛrɛ ka hakilinaw na nka laɲini min bɛ u la o tɛ dɔwɛrɛ ye coronavirus ka se ka jateminɛ ni kɛnɛw sabatila ɲɔgɔndan ninnu ka se k'a bila sen kan
Teleta maflebo ni ne bi dansigi akwa shuna kunnafoni walawalali kene kan bamanankan na ame Allahu taala deli alibi aka kulusmani bensigi kana anka jamana kono aw kame do yɛrɛ